Aw bisimila don kibaru kan Kanta Media ale jasiraw fɛ ka foli lase aw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka tila k'a ɲini a fɛ a k'a partager n'o de ka cari kosɛbɛ. Agence Kuba o Kuba da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'olu ka hiji baaraw daminɛnen don ka sanga ni san 2025 ale hiji baaraw ye. Agence STV Voyage min ma ɲɛmaa ye Alhaji Lamine Traoré o k'olu kɛlen bɛ ka umura kɛrɛnkɛrɛnnen labɛn anw ye umura min n'a bɛna kɛ décembre kalo in kɔnɔna na. Umura musaka bɛɛ lajɛlen $2 bɔɲɔgɔnko don min y'an karamɔgɔ Hade Kureshi ale de bɛna da ni umuradenw kan ni ka taa umura baara kɛ. Nɔnɔmugu gadan nɔnɔmugu min ni a saniyalen don nɔnɔmugu min ni ani a produit tɔw olu bɛ ɲɔgɔn na a bɛ te gadan lɔgɔti gadan ani a tɔgɔ bɛɛ lajɛlen aw minnu mɔgɔ bɛ da la dumuni ɲuman na produit gadan a y'o k'a ta lajɛ. Panacée d'Afrique sirifikɛ ka fura nin ye fura ye fura min n'i y'a sɛgɛsɛgɛlen don diɲɛ kɛnɛyasobaw fɛ wa fura in feereli yamaruya o bɛ an karamɔgɔ Mohamed Fati Haidara ale bolo a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ nin ye Bamakɔ kura ma min ye Panacée fura ye a bɛ sɔrɔ radio Kayra ka réseau bɛ fan o fan i bɛ fura ninnu sɔrɔ yen min ye radio Nuru FM Kalabankura fura ninnu bɛ sɔrɔ yen fana. Don kunnafoniw kɔnɔ kunnafoni min ye Mali sikɔlɔ baarakɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnna u ka jɛkuluba min ma ɲɛmaa dɔ ye an bamuso Kajatu La ye. Kajatu La ka sanga ni sikɔlɔ a bɛ dakun min na an filɛ don min ko bi o ni an ka ndolacila ŋana dɔ n'o ye Seydou Keita ale ka usine ni ɲɔgɔn cɛ min ye foroba boro o min bɛ sigi Renouveau TV sanfɛ. Kajatu La ale ye ɲɛfɔli kɛ ka sanga sikɔlɔ a bɛ lahala min na an ka jɛ ka Kajatu La ale ka nin siraw lamɛn. Kalo 3 ɲɔgɔn donc an ni Seydou ka mɔgɔw nana an sigira o don tɔgɔ la o y'a sɔrɔ an ka partenaire bɛ ka kɔlɔ san an bolo 80 400 francs an b'a d'u ma 80 par kilo Bamakɔ yan an ka magasin kɔnɔ n'u ye wari in fana d'a ma n'u ye préfinancement d'a ma bɛɛ n'i ka préfinancement kɛ cogo la dɔw ta ye 300 millions dɔw ta ye 400 millions dɔw ta bɛɛ ni fanga n'u y'a d'i ma automatiquement e kɔni ye camion kelen ladon don min sɔgɔma e ka Ecobank la wari bɛ jigin a kɔnɔ ni Ecobank de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an y'a yir'u la k'a fɔ partenaire minnu b'an bolo kɔni u bɛ sikɔlɔ san 80 o don tɔgɔ la mais comme aw ye maliyɛnw ye aw b'an ka Bamakɔ kɔnɔ an kɔni bɛ se ka d'a ma 65 cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen aw ni Seydou ma kuma dɛ a ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen i kan t'a ma ko kɔlɔ min bɛ taa tɔmɔ kungo kɔnɔ mɔgɔ bɛ 65 dɔ la ne ko n ko monsieur cɛkɔrɔba in t'a tɔgɔ fɔ n ko c'est brave dame que tu vois là ni musokɔrɔba ninnu ni muso ninnu u bɛ taa burusi kɔnɔ u bɛ wuli 5 heures du matin san ni bunte n'u cɛ la u bɛ taa ni kɔlɔn in tɔmɔ ka na n'a ye n'u tilala tuguni u b'a kɛ dingɛ kɔnɔ n'u tilala tuguni u bɛ wuli ka taa foro baara kɛ c'est des femmes très braves elles méritent plus que ça kɔlɔ yɛrɛ n'a ye 100 sɔrɔ a kan ka na anw hakili la ni usine kɔni nana ni dubaw bɛ se ka na minɛn san an bolo 80 ka transporter ka taga n'a ye port la ni Sénégal tɛ u bɛ taga n'a ye Côte d'Ivoire u bɛ taga n'a ye Ghana ka tila ka don conteneur kɔnɔ ka tila k'a feere n'olu bɛ se ka tila ka tulu bɔ k'a feere n'olu bɛ se ka 80 don aw fana bɛ se ka 80 kɛ parce que tulu nin a Seydou o a Malisi o a tulu tɛ conseil Mali kɔnɔ tulu bɛ taa jamana kɔfɛ de a bɛ kɛ chocolat de dɔw bɛ kɛ produit cosmétique ye parce que si yɛrɛ maliyɛn tɛ si valeur dɔn an ka nin sikolo baden bɛ mun bɛ to Mali la tɛmɛ 10% kan a bɛɛ bɛ taa jamana kɔfɛ de donc ne y'a yir'u la k'a fɔ n'olu bɛ se ka o kɛ mun na aw tɛ se ka kɛ u ko olu kɔni tɛ se o ne ko n'aw tɛ se a ye san wɛrɛ kɔnɔ. Mais Nina, ça veut dire que Mbaïra faut peut-être au moins femme prix de la bon peut-être dommage que don nata il serait mieux peut-être à quelqu'un débat contradictoire aussi bien c'est Luka Moro c'est bien peut-être je pense que ça va nous nana na yu nous son ami sigi o don tɔgɔ la ne ko bon donc Nina de kolo gɛlɛyara nya yu la ngo Nina de kolo gɛlɛyara a tɛ stock minnu bɛ yen salo stock de don mais a y'o jɔ san wɛrɛ ni Ala sɔnna aw bɛ prix mun na kɔlɔn parce que i b'a fɔ 30 nka b'o sɔrɔ mais a bɛ kɛ san wɛrɛ de Nina tɛ parce que Nina an ye kɔlɔn san an ye magasin ta des millions san kelen kɔlɔn maralen b'an bolo a stock kelen b'an bolo kalo kala ni ma magasin sara 1 million b'a sara 1 million 500 ni o magasin na juste 1 an ta ka fara kɔlɔn prix kan ka tila tuguni magasin ni i b'a sɔrɔ kɔlɔn ninnu sigi cogo ni u bɛɛ tiɲɛna an bɛ tila k'a labɛn k'a dilan ka tila k'a kɛ bɔrɔ kɔnɔ tuguni k'a reconditionner baarakɛla ninnu bɛ sara
logo privé bi jouer koloka bo don to la donc kada la mathématique ni collectif aussi pour wa ay collectif c'est que coup parce que sorry je pense que sorry ouais voilà je pense que finalement collectif c'est que coup ministère arrêté de bon an sigile ba fe kanu arrêté mbora to pour que ka se ka fa o da to be katake bo don to an sigile et o ye téléphone ta la au parler là c'est de Dubaï mais promesse et mo biduru sigile ne ulu se ka seria anga présenter c'est du kama ko atali arranger kuma chama am fana ka ta arranger ako donc na ma so me fo ministre la kadatu ne yele la Imam Mahmoud Basim Darabugu Zavia Folo o imamundo sango san ani abalmo kafara al-islamo kan o be dondo suganti domi ni abike moldu kenaye ka damne sogoma ne kanye tan ka tabla wula fene kanye tan an woro la karamo baw olu be nyongon fale wajulu ta fan o fe nyinanta imbulo dara ninga ben min ye dimasi natan ye abike darabugu min ye zawiya folo yɛrɛ kɔnɔna na an karamɔgɔ Mahmoud Basim ale wele madame kɛ ka ɲɛsin alisilamɛw ma olu filɛ nin assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala waleɲumandɔn ka ala tanu ka ala barikada salo ni ɲɔgɔnma na an ye an ka laadala wajibi kɛ n'o ye mawludi ɲɛnamayali ye zawiya kɔnɔ zawiya min créé la 1968 nin ye an ka mawludi siɲɛ 57 ye ala ka jɛ kɔnɔ ni Allah Ta'ala sonama an bɛnna kan ka date ta n'o ye le 1er décembre 2024 ka daminɛ sɔgɔmada fɛ 10h ka taa bila 16h la an b'a fɛ ka kuranɛ kalan caman k'a kɔnɔ ka yasin si kalan caman k'a kɔnɔ ka ala kosuma caman k'a kɔnɔ ka wajibu k'a kɔnɔ wajibu min bɛ alakira ka ɲɛnamaya a n'a ka gɛlɛya ani tɔɔrɔ min y'a sɔrɔ ani lafiya min sɔrɔla alakira yɛrɛ ka nali la an b'a fɛ ka baara in kɛ o de kɔnɔ ni Allah Ta'ala sonama an b'a ɲini balima silamɛ bɛɛ fɛ ni min y'a sɔrɔ ka na dimanche don le 1er décembre zawiya la Darabugu inshallah an bi bismillah ka daminɛ 10h fo 16h an bɛ kun alhamdulillah o tɛmɛnen ko fana kuranɛ bɛ kalan na kun jumɛn na diɲɛ ni lahara bɛɛ b'a kɔnɔ n'i y'a mɛn i ye alimami ye i ye karamɔgɔ ye i ye jamanatigi ye i ye fɛn wɛrɛ ye i ye dugutigi ye jamana de bɛ yen kuranɛ kalan in fana an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala bolo ya rabbi basigi bɛ sɔrɔ cogo cogo jamana in na Allah ta'ala ka basigi sabati hakilisigi ni basigi a ka se ka sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ ni hamina maa minnu fatura maa minnu bɛ ɲɛnamaya la gɛlɛya bɛ maa minnu kan minnu bɛ bolola a bɛɛ lajɛlen ka dugawu bɛ nin ko in kɔnɔ ni Allah Ta'ala sɔnna ma an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala bolo an bɛ siran min ɲɛ tɔɔrɔ ko fana diɲɛ ni lahara ala k'an bɛɛ kisi an bɛ ɲini hɛrɛ la diɲɛ ni lahara ala k'a k'an bɛɛ lajɛlen ka hinɛ an ka banbagatɔw la ka yafa an n'u ma alakira kama sallallahu alaihi wasallam la yashkuru nas la yashkuru Allah ma si se alakira sallallahu alaihi wasallam a nana hinɛ kama i yafa kama ka kan hɔrɔnya kɛ hadamadenw ye ka bɔ dibi la ka mula nɔrɔ la o nisɔndiya de kama an bɛ mawludi kɛnɛ ye an b'a ɲɛnamaya ni Allah Ta'ala sɔnna ma inshallah an karamɔgɔ Abdu nin de tun ye kibaruya ye ka lase balima ni silamɛ bɛɛ ma yasa Bamakɔ ka cɛ ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnna sufɛlaw fɛ Bamakɔ mairie-ba ka tɛmɛ ni jamanakuntigi ka dɛmɛ ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin Bamakɔ mairie-ba ma a kɛra sababu ye siraba fila bɔɲɔgɔnkɔ bɛ yen siraba minnu ni limɛri bɛna kɛ o la limɛri min ni a bɛ labaara ni tilew ye o baara in de bɛna daminɛ min ye Bamakɔ ka daminɛ kɔnɔba la ni kana tɛmɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan ka taa fɔ pankuru kɛnɛba la o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Mali ka pɔn fɔlɔfɔlɔ ye ni maa caman b'a dɔn ni pɔn kɔrɔ ye ka daminɛ o la fana ka taa bila min ye Mali ka pankuru bon kɔnɔna na ye jiriya musola ka bɔ min ye Bamakɔ mairie-ba yɔrɔ olu filɛ nin jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka dɛmɛ bolofara mɔnɔbɔli hukumu kɔnɔ yelenkuraw bena don ka bɔ kɔnɔba monument na Bamakɔ kɔnɔ ka taa Senu aéroport la n'o ye pankurunjigi kɛnɛ ye ka yelenkuraw fɛnɛ don ka bɔ monument des martyrs la pɔnkɔrɔ yɛlɛnda la ka taa Senu aéroport la sira dira o baara de ma jamanakuntigi ka kankɔrɔsigi kɛrɛnkɛrɛnnen ni a ka dɛmɛ waleyabaga fɛ jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka dɛmɛ don yelenko la sira nunu matarafabagaw ye min bena ŋɔni fɛnɛ bɔ Bamakɔ mairie-ba sen na Bamakɔ yelenko baara la siraba nunu yelenko tiɲɛ yɛrɛ la mairie de ka baara don mairie de kan ka kɛ pour yelen ka kɛ yɔrɔ bɛɛ sanga ni wagati o kɔnɔna la mairie ka fanga dan b'a la an b'o la président y'a yira président transition k'a fɔ a b'an dɛmɛ
abaro ni naw naranga jamana kono ni bora por la kibe do ndugu kono ibe fen folo mi odi be tu kono na fara ka do dugu kono dibila yaro te ko chenymae yelen ka ke be ka lafia o kono la erela yele mega stramuna abe do bo tiella am se ka fen fo o ka barka de da président la transition ye parce que an fanga de sera romi ale an deme an se ka minke an ga se ko ke ni yelen kura nunu dɔnbagaw y'a yira ko yelen nunu bɛ labara ni tile ye wa ko lɛrɛ 12 bɔ ɲɔgɔn ko mɛnɛni fanga de bɛ u la don o don u waleyali bɛ jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ka jamanadenw dɛmɛni yira ɲɛ wɛrɛ kan a ka dɛmɛ lasebaga Agibu Dambele bɛ min sɛbɛntiya. An bɛna a bolo caman bɔ bi an bɛ ka lampadaire solaire monter Bamako axe belebeleba 2 kan parce que an y'a dɔn dibi min bɛ Bamako bi président de la transition bɛ fɛ k'a ka dɛmɛ de lase mairie ma et puis surtout mɔgɔ minnu bɛ sira ninnu kan ani mɔgɔ minnu bɛ sira ninnu da la pour que ka yelen dɔ las'u ma ka EDM fɛnɛ dɛmɛ a ka baara la an y'a ye ala ma mɛn an ye groupe 25 di EDM ma pour que k'u dɛmɛ u ka baara la o bɛɛ président de la transition bɛ fɛ k'a ka dɛmɛ lase maliyɛnw ma et puis k'a fɛ maliyɛn tɔw ye dɔɔni bɛ minnu bolo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ mɔgɔ fɛn bɛ se ka nin baara ɲɔgɔnna kɛ yɔrɔ wɛrɛ la o k'o kɛ pour que maliyɛnw ka se k'u ka hɛrɛ sɔrɔ. Yelen kura nunu doni baarakɛbaga ye Global Commerce General cakɛda ye a baara daminɛni ni a banni cɛ kuntagala janya bɛnkan ye tile 15 ye ka se tile 21 ma a cakɛda ni Bamakɔ meriba cɛ. Ka sanga ni baden dolanci min kɛra karido Imam Isa Sangare ni ka faran karamɔgɔ Imam Banjugu Dumbuya ale ka maaw kan dolanci in bannen kɔfɛ tarata don min ye ni jɛkuluba fila ye wula ka se diinɛ minisiri ma Dr Mamadu Kɔnɛ ka taa bonyamasegin kɛ a ye a yelen dolanci in kɛnɛ kan sera min sɔrɔ ka bɔ a kɛnɛ kan ye olu filɛ ni ala ye danaya min kura an kan k'a sɔrɔ n'an ka kalan tɛ an ka cɛya tɛ an ka waso tɛ an ka fɛn tɛ o ye ala ka fisamanciya ye ani jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ani ale ka danaya chaque fois ni danaya dara ye kan comme ministre a ka di ni ye a ka di kanubaw ye mais fɛn fɔlɔ min kan ka na e hakili la o ye bɛ siran de toujours parce que mɔgɔ ka dayɛlɛ ka tila ka tigɛ e la jɛnna o ka jugu dɛ siɲɛ 5 à chaque fois e bɛ bila e nɔ na mɔgɔ kalanni caman bɛ Assimi bolo mun bɛ se ne yɛrɛ fɛ ka tɛmɛ ne kan mɔgɔ kalanni caman bɛ jamana kɔnɔ mun bɛ peut-être i b'a sɔrɔ hali danaya mɔgɔ dɔ ka tɛmɛ ne kan mais ni ye ala ka fisamaciya dɔ ye ala bɛ fɔ min na ani ala ka lajarabili liyabluwani a ashkuru am akfur wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Donc an bɛ ni danaya ni bila o minan kɔnɔ ala y'a kɛ o kɛra don min na tile 2 dɔrɔn ni laɲini nin kɛra aw ka activité nin ani an ka karamɔgɔkɛ dɔ ko Fayinke o activité 2 hali miniti taama don ɲɔgɔn cɛ olu kɛra ne ka activité fɔlɔ ye ministériya danaya kurakurayani kɔfɛ donc ala ka gundoba bɛ nin ko kɔnɔna na ne burankɛ n'o ye Banjugu ye a ye kuma nin fɔ ɲɛna don min na a y'a fɔ k'a fɔ ko ani Isa ninnu ko bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama ko ka nin kɛ koba ye a sɔrɔ mun fɛ an ye CNT balontan min kɛ ni a y'a ɲɛfɔ ne y'o photo de ci a ma n ka entraînement photo a ko n ma ko ko n burankɛ ko n yɛrɛ fana bɛ lamaga koyi ko n yɛrɛ fana bɛ se dɔ la ne ko problème t'a la donc kuma ka bɔ kuma la ka na kuma na a ye initiative sɔrɔ ani a balimaw y'a organiser n ko Banjugu a ka teliya a ka kɛ joona ala y'a kɛ danaya dara an kan ka bɛn activité fɔlɔ ma o kɛra nin ye mɔgɔ caman bɛ ko kɛ ten mais ne bɛ miiri kosɛbɛ ne ko ala ka koba bɛ nin ko kɔnɔna na peut-être ni min m'a faamuya dɔw bɛ se k'a bila kɔrɔ caman na mais n b'a dɔn silamɛw t'a kɛ peut-être mun bɛ ni o ma surun silamɛw na kosɛbɛ o bɛ se ka ko dɔ miiri mais nin ko in wallahi n ye koba dan ye mun y'a kɛ kuma min bɛ ne ni o ni ɲɔgɔn cɛ n b'a dɔn a bɛ ka kɛ ala yɛrɛ de kama
ni si tɛ yen ne ye dɔrɔmɛ kelen di min ma ni si tɛ yen n ye dɔrɔmɛ kelen di min ma dogo la ou bien bange la a tɛ yen a si tɛ yen fana fɛɛrɛ sira la ou bien normal sira la ko a ye hali wariko kuma fɔ ɲɛnɛ bɛn silamɛya keleya jamana ka suma olu bɔra o bɛɛ da ni o y'o hakilina miiri ta ne bɛ se ka to kɔfɛ cogo di ne bɛ bila kun ye danaya kɔnɔna na ka jamanadenw kɛ kelen ye awɔ o keleya nin ala k'an kisi n ka bɔ a kɔnɔna na fo lahara n tɛ bɔ a kɔnɔna na ni ala sɔnna a ma aw ye acte min kɛ n y'a ɲini ala fɛ ni ala mana kɛ k'a dimi bɛ anw fɛn fɛn kɔrɔ ala n y'a ɲini e fɛ ka nin kɛ sababu ye e ka i ka dimi bɔ anw kan ala ni acte nin kɛ sababu ye e ka mali jamana bɔ bolola ka mali jamana dɛmɛ ni acte nin an bɛ k'a kɛ walahi n bɛ ka kuma min fɔ n bɛ k'a fɔ ni ala le ye n tɛ k'a fɔ mɔgɔ ka nisɔndiya mɔgɔ ka nisɔngoya ne tɛ fɛn min na n taara ni n bɛ min na fana n baara hali ne yɛrɛ fa mais an bɛ ka nin acte min kɛ n'a kɛra an bɛ k'a kɛ ala le kama n y'a ɲini ala fɛ ala bɛ ka anw bila ɲɛfɛla jɔyɔrɔ la bi ala ka kɔfɛ mɔgɔw hinɛ don anw na ka an tilen a yɛrɛ ala kama mun fana ye an kɔfɛ mɔgɔw ye ala ka o kɛ faamuyalibaa ye k'a lɔn an bɛ ko min na o k'a faamuya ni anw ye ka o ni anw fana kan bɛn diinɛ ka ca mali kɔnɔ nin ye silamɛ diinɛ mɔgɔw ka kuluba kelen ye mun fana bɛ yen n'o tɛ silamɛya diinɛ kɔnɔna na n y'a ɲini ala fɛ jamanadenya kɔnɔna na ala ka bɛn don o fana ni ɲɔgɔn cɛ o fana ni silamɛw fana n y'a ɲini ala fɛ ala ka bɛn don o ni ɲɔgɔn cɛ jamana kanuya kɔnɔna na n ye min fɔ n bɛ tila ka segin a kan mɔgɔ si tɛ ka hakilina miiri normal bila k'e bɛ tugu dɔ kɔ o ye taa cogo yɛrɛ ye mais ka wajiya kɛ ka se ka bɛn kelen ma bɛɛ bɛ se o la o kosɔn alakira sallallahu alayhi wa sallam ani diinɛmɔgɔw bɛɛ bɛnna mais bɛn ma kɛ parce que ko a y'a yɛrɛ dɔgɔya k'a yɛrɛ affaibli dɛ o bɛnna a k'a to a b'a ka ca min k'a b'o le kan mais adamadenya wajiya a y'o le to o ye donc o kɔnɔna na n ye kuma dɔ fɔ n ka conseil ɲɛnɛlen dɔ n ko ni e ko ne bɛ ka kuranɛ kalan ne sera fɛn min bɛ yen n'o ye shiriku ye n'o ye filanfɔya ye n'e ko kaban ko fɛn o fɛn bɛ yen ni o tɛ ala ye min ni dɔw b'a miiri k'a bɛ sanfɛ ni dɔw b'a miiri k'a bɛ fan bɛɛ o ala kelen bɛ n'a tɛ ɲɛden na fɛn o fɛn tɛ o ye ni e y'o bato ou bien k'o bonya ou bien ka fɛn k'o la e filila e tɛ silamɛ bɛɛ b'a faamuya o mɔgɔ tɛ dimi yɛrɛ mais a tigi kɔni b'ale t'ale ka sira kan mais a tigi b'a lɔn mais o fɔtɔ ni e donna détail kɔnɔna na ka taa kumaw fɔ cogo dɔ la bon e bɛ se ka ni problème ye o kɔ tɛ ko sirikuya fɔ ka dabila parce que kuran de y'a fɔ a bɛ fɔ fana nin mais ne ko fɛn o fɛn bɛ bato min tɛ ala ye ala min n'a bɛ taa fɛn o fɛn bɛ bato min tɛ o ye silamɛya t'o de ko ni awa o ye haramu ye anw fɛ anw ka silamɛya hakilila min na e ye kuma bɛɛ fɔ a bɛ faamu fana a faamuya cogo normal la mais ne fɛ ka a wɔ bɛ wɔ fo ka ala kɛ mɔgɔw y'a faamu ka ban e bɛ don ko wɛrɛ kɔnɔ c'est pourquoi dɔw bɛ kuma dɔw fɔ waati dɔw a bɛ an layɛlɛ laɲini si tɛ anw bolo ko mɔgɔ si kana i ka taabolo fɔ mais wajiya parce que hikima an b'a ko sayɛsi an b'a faransɛ fɔ mais a bamanankan yɛrɛ de ye wajiya ye bon min yɛrɛ ye diinɛ tigi yɛrɛ ye n'o ye ala yɛrɛ ye n'ale y'a imposer an kan ale yɛrɛ ko ka kuma ni wajiya ye donc wajiya kɔrɔ tɛ fana ko mujamana n'o ye musa kali kojugu ye ani ala k'a ye min fɔ ala kɛ ko wadulaw tudhinu fayudhinun k'i ka diinɛ dɔgɔya k'a ben k'e sen la ka walasa ka bɛn o fana kɔrɔ tɛ o ye o ni wajiya fɔra silamɛ ɲɛnama min ye kalan kɛ i bɛ wajiya kɔrɔ lɔ o kɔrɔ tɛ k'i ka diinɛ la k'a kantigɛ walasa dɔnni ka nisɔndiya ne y'o kɛ e bɛ ka diinɛ kɔntoro la dɛ mais wajiya bɛɛ b'a kɔrɔ la an fɛ yan e ne facɛ bɛ kuma i bɛ kuma ni wajiya ye o e ne facɛ bɛ kuma min fɔ i bɛ kuma ni wajiya ye cogo min na ne filan bɛ kuma i bɛ kuma ni dɔwɛrɛ ye ka sɔrɔ a kuma bɛɛ kelen o ni wajiya fɔra a bɛ faamuya Sheikh Banjugu Sheikh Isa
aw ni mɔgɔ fɛn fɛn nana Cheikh Tyson fɛn fɛn bɛ yan Cheikh Sherif Aidara ani ne ka meilleur gardien aw fɛn fɛn nana parce que aw ye cidenw ye mais jama caman de bɛ aw kɔ a ka taa fɔ jamana nin bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko aw ye ko min kɛ k'a bɛnna jamana ma ko aw ye ko min kɛ k'a diyara jamana ye a ye ko min kɛ an ka général d'armée n'o ye colonel Assimi Goïta ye a bɛ nin kalama i n'a fɔ a yɛrɛw b'a kalama cogo min na an ka premier ministre n'o ye docteur général de division Abdoulaye Maïga a bɛ nin kalama i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na ne tɛ foyi kɛ n ka ɲɛmɔgɔw ɲinama pour que n kana bɔ sariya kɔnɔ en même temps o de bɛ ne encourager kuma bɛɛ nin taabolo la parce que ko ko bɛ yen n'a bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ mun ne b'o gérer la e ka to camancɛ la mais ne ye position ta ka ban e donna ŋaniya kɔnɔ dɛ ni a y'a ye lɔngɔ ko ne ye position ta cogo yɛrɛ la a k'a lɔn ne le y'a kɛ Asimi m'a kɛ Abdoulaye Maïga m'a kɛ ni ɲɛɲini bɛ kɛ a bɛ la ne de kan o kosɔn k'a sɔrɔ président tɛ ministre tɛ ne ka taabolo yɛrɛ tɛ o ye yɛrɛ n yɛrɛ dancogo tɛ ne wolola région min na Hudu Kɔnɛ b'a kalama ne kɔrɔkɛ a docteur Ousmane Sɔlihu Tarawele ni y'a kɛ Kɔnɛ ye hali bi ma signé fɔlɔ ale b'a kalama ne fa le kun bɛ ta Sikaso chaque mois a bɛ saga faga ou bien a bɛ sɛ caman faga a b'a fɔ ko wa ampère wa biawo alors ko wa ampère tani bɛ ŋadi quoi donc ani ko bolojigiraw a bɛ il faisait quand même une comédie utile a bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ na dumuni kɛ anw ka so kɔnɔ n'a y'a lɔn sisan ko Banjugu ni meilleur gardien man di sisan a bɛ aw de bila salati minɛ kelen kunna sani ka to sɛ ka ban a bɛ kuma ɲɔgɔn da o a bɛ to sɛ sama k'a fɔ e tɛ nin kolo ta a bɛ ɲɔgɔn fa tɛ aw la o donc mɔgɔ tɛ se ka wolo o wolo cogo la ka lamɔ o lamɔ cogo la ka tila ka na e yɛrɛ bila président ka minɛn kɔnɔ président min mako b'a la jamanadenw ka bɛn k'e ka ŋaniya fara o donc mais hali ni laɲini dɔ bɛ kɛ parce que a mana kɛ cogo o cogo a ka di bɛɛ ɲɛmɔgɔ ka kɛ ka fa ne la o bɛ bɛɛ sɔrɔ o fana ye normal ye adamadenw fɛ mais o tɛ ɲɛ dɛ ni bɛ yɛrɛ fa a bɛ yɛrɛ fa ne taara a miiri cogo o cogo ne kɔni bɛ n camancɛ la e yɛrɛ bɛ taa fɛn dɔ miiri e yɛrɛ ye o kosɔn ko walahi azim n bɛ tiɲɛ yɛrɛ de fɔra ne bɛ camancɛ la n dusukun yɛrɛ kɔnɔna na o kosɔn dɔ delila ka n ɲininka yɛrɛ ko kuma don ko ne ko docteur en réalité ne ko e wabiya le wa ye kɔlɔsitigi le wa y'a ma faamuya ko e ma min yɛrɛ faamuya ne yɛrɛ o ye e ma min yɛrɛ faamuya dɛ tiɲɛ yɛrɛ ne yɛrɛ le o ye bon c'est comme ça bon alhamdulilayi rabil alamin ne ni mɔgɔ caman don ɲɔgɔn na kosɛbɛ adamadenya la mais ne ni nin cɛ in donna ɲɔgɔn na wallahi n tɛ Banjugu publicité kɛra mais Banjugu peut-être i bɛ se ka ko dɔ bɛ se ka kɛ n'a cɛ yɔrɔ jan mais ne gɛrɛ Banjugu kɔrɔ miniti 10 adamadenya dancogo la i ni bɛ k'a fɛ Banjugu n'a mago bɛ kuma min na ni kuma nin b'a da fara a b'a fɔ para a dancogo lɔ mais mɔgɔ min don a bɛ wajiya lɔ o dɔrɔn tɛ dɛ Banjugu kɔnɔ gɛn nɔ walahi n bɛ ca ni fura ɲɛnɛ n bɛ yɛlɛ waati bolo ka tɛmɛ kɛ i bɛ n bɔra kɛ mais i ma da a dun ma fɔlɔ o tiɲɛ tɛ mais n bɛ min fɔ e ɲɛnɛ n y'a étudier le quoi k'a sɔrɔ ministère tɛ dɛ ne bɛ nin lɔ a ka ca san 25 ye a faamuna c'est quoi c'est naturel a kɔnɔ gɛn mais n m'a fɔ ko a ka diinɛ ta n tɛ kuma o kan n bɛ kuma k'a adamadenya de kan donc adamadenya ɲuman mana k'e bolo n'i ye diinɛ minɛ i b'a minɛ n'o ɲuman de ye c'est pourquoi Banjugu bɛ fɛn o fɛn na tubabu ko de façon aveuglette n baara n'a ma kɛ k'a fɔ ko par exemple élection ko bɛ silamɛw ni fɛnw tɛ k'a fɔ ko Banjugu bɛ kan na n t'o la dɛ n bɛ n yɛrɛ kɛ kan na mais n'a fɔ n'a initiative ɲɔgɔn ni a bɛ fɛn o fɛn na n bɛ a la aw cɛman fana bɛ yan n b'o lɔ yɔrɔ jan
télé ou ni femme fait ne to ka fo e be dinet maintenant e to ke voilà maintenant mais ne ba fo e be télé monsieur ba fo e be nyala be islamia be dinet wala e ba fote mais kana dinet wala to fo voilà nyala e be islamia la o be dinet wala e ba fote le o check-in Sénégal émission c'est très bien abe mo encourager quoi ne na abe télécharger ne bolo parce que do be kuma do fo yele be kuma be fa donc aka fait que ne ko du quoi je l'encourage beaucoup wallahi parce que avec non c'est très bien quoi habita do yin ga habita ko tigete dina ko kala ti bi sika réponse normale de fa da balbe ba anga basé fendo ka ali bi population fait donc il faut continuer nana sonala ka eroke anga media mo vraiment ba encourager ni bela jene dalole awbulu lahara abe senuma fin filmer ni bela jene dalole awbulu c'est pourquoi les maires hal ne fin jus jaju soro e ma transférer ne kuma ju soro ka feno ça il savait ka kuma do fo baju wa chema ne ma transférer ne a transférer don e fara jurun kerauka donc vice versa ni be fam na système ya ka fam ya akolo ere fe be mi na système parce que ne kuma do yi rek baju kuma do fo isama don ne dam e ma me ma chema sa baju wa kr dam kr kuma beta maintenant so ngene amara nya amara kuma be bawo ni fana na fo baju c'est comme ça aka tajamu uni no aka faranyo kan konna ngia konna na nya ina ala fa alaka dume mi fana ye retourner inshallah في الوقت القريب العاجل ان شاء الله انا ابدا coordonner ñoo fe avec wati mina donc ay idée chama dama ñemi fo keneka en fana mina la de donc adalu ala alkhair ka fa'ili والدال على الشر كفاعله دو على كان تك خيريه ما فوك بركلا ambal mo nimbe dan sega bidon ki warla min labena kanta media nyama so fe kala sawma ka folla sawbe ma mali kono mali kokan akla ka nyina fe janu no aka char ko sebe no re ka partager emi ma kurai ka nyine fe ki abonné amma fo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. École Khalifa Franco-Arabe Demasaw hami ani jorob bana amun tumbega hami deunga kalankola École Khalifa Franco-Arabe haminani aw denw ladongo ɲuman hakaja jardin fo ka taa bila premier cycle fo 6e année tɔgɔ sɛbɛn baara olu bɛ senna k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 8 fo ka taa bila nɛgɛ kaɲa 18 na Franco-Arabe Khalifa k'a b'a da den masa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan wuli kuma dɔ o ka fisa ni sen ka di ye o hamina kosɛbɛ denw la kɔlɔsiliko la hakaja min ye caméra de surveillance ye kilasi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kolo kɔnɔnaw hali dalalaw Franco-Arabe Khalifa a hamina ni denw ka sécurité o tɛ yɔrɔ filima la ATT-bugu 700 sugu yɛrɛ i bɛ don kare fɛ ten coye k'i ɲɛsin kɔrɔ ma ribare i kini fɛ i ɲɛ bɛ su École Franco-Arabe Khalifa kan nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ni maa min bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini nɛgɛjuru sira filɛ o de ye 91 22 73 50 walima 89 44 38 88 École Khalifa Franco-Arabe i ni denmisɛnw ladonko ɲuman.